ko almami na be nafila salli ke ay arakan fula salli sungalo nafila tarawihi ay arakan fula salli anyinana awulila kata sabanan ko subhanallah almami masagi ya almami ko fe mo ebe munke ibe to almami ko ube tuga ko iba sura almami fana yesbana lam info amada subhana le fo bagala ale nyana iba abaka cinya de ka ibe tugo almami ko me asugo ni almami ye sabat dafa na ye salamu bila ni jama ya foye salli kera sabade abe bada kede abe bada sujudi ke abe bada sujudi ke anofe sino ni dankani ya sura almami bolo subhanallahi fora ale yere dankana na mulila kata sabana de ba abe sagide kasigi kata yake ka salamu bila aye wulilini joli minke kasagi abe barake menna ma sage aya dafa ayele nana ni sabana de ka salamu bila le nyana fulana de lo ni jaba ko ma ayi sabade do abe barake abe kontina kanna fila tola bon ko ni sabana do ya yire tugu ka ke sosoli bala don ke ba wolo bo do ko ni nafila de do ni har na yake ayake naniye sallite ciya me an ko ahmad ibn hanbali nyinin kara yala ni nafila fulas dafara ni mugo min wulila kata sabana ma ko subhanallahi aya tugu ka ke naniye ahmad ibn hanbali ko ka salli ciya na ako be ko me sogoma arakan fula nu dafara ne wulila kata sabana ma nu ko subhana yere tugu ka ke sabai enna yere tugu ka ke sabai salli be ciya tugu mi de ako ciiden ko salatu layli masina sufen nafila fana fula de ni fula dafara i wulila kata sabana ma dankaniya bi bolo ko sabana do fana ako ja ko i ka sage ni tugu ka dafa nani ahmad ibn hanbali ale ta kuma la ko i ka salli be ciya me majahu dolo ko nafila de do salli te ciya sirani ko juma do munum be juma ke ube kutuba ke uta korofo obe chogodi uka juma be chore ka juma kani uka juma salli ka kene me kutuba nafa de dogoyara kutuba nafa mayo de lawba kan nafa dogoyara parce que ni be kutuba kala jamaye nulu te arabu kamme pour eku hakili jigi anu ko waju foy ka kutuba fuye kandela kammi nuba me ni ema kutuba fu ka kanu be kammi me kutuba de kera kutuba nafate kutuba minna ube kutuba min kan nafaka dogo me fentu ka juma sallila yani salamu akama asumu dakundi ya niko yana kidana dakunda ga ya amini ko mogo dole de ko asunnen ko fe mi nogo ya mina ko be chogodi sumbagato be mi nogo bi mina ate daga ko mi nogo mina ten kam mi ko te daga yi ni amina oka atigi ya yire tugu kam mi sungalola o junugo bala abe ala ya fadeli ayi yire tugu min ke kam mi akai ala ya fadeli ala ka ya fama ni sungalo temena abasara na ya yire tugu kamite ko mi nogo be na doro ni sungalo temina basara me asara lire kuma fula bala doro ko goro minye jahiliya wiye ani buntemiya ani bunushimin ulukun nun sugula ni yire tugu imina sungalo la ki tugu kamide ko atese kasara ko be ala ya afadele ala ka yafi ma tese kasara me jamhur minye munjire ako aye ijma'u yere wa hakali ijma'u yoro dola yere istijikar kono ako doni ke baga be bennan ale ye doni ke baga be bennen mafula la yere ko doni ke baga be benna ka yere ni yere tugu kammi ko ibasara ale ye ijma'u yere fola ko abe sara me ijma'u konite me jamhuru doni ke ba ammatul ulama doni ke baga fanchama baka abe sara de bo saralim fana de ka kenen ni tugu kammi iye junubu soro ye ala soso ala ya fadel ala ka yafima ni sungalo temena asara donkele sarale ka kene doni ke ba doba ka ko ate sarale
me sarlin de ka kene doni ke baga fancama bode ka do ko yere ijma baka me na ya soro min go sugu min do min go ya mina chugo ya do de la fo asirana anin kana tora ube asirana akana kiri atese ka ku yere de ni sugu la dagara kami na asirana yere koro de min go sugu min fure ke mina nsirani yere koro kana ta lewa bana de lasima ube kana ta tora de lasima adagara akamin ninna abe mi ko kelenke min be mi nogoy nogoyaka ato aba yere mina ni sungalo temena aba sara ko furu do do sirila ko furu sirili ni dogo kun kelen nyogona imo defo ko furu sirile ni dogo kun fulaye anana sabati furu muso min ka furu sirila akono mado anana sabati fana furu sirila kono ka fana funu sirila ka kono mainde to kono mindo a furu sirila che minye ode ye kono dadene na doni ke bawo kon ni furu be burjade na sabartira koni ale ye jeneya ke deni no fede furute aye kono de dala ni jeneya a donna fana ka sabati ko furu insirila o kono de ka furu imbe gurja ka boy ate daga furu ka siri kono ka furu imbe gurja ka boy ni islamia sariya bora kalama ni jola furu imbe gurja ka boy ube muso bila fo akaji ni muso jigina wakati mi ufula ye jeneya minke utubira ka bwala konnanjia tubula ni muso jigina deni jigina denta kono ube sage ka furu insiri kuraye uba dama ba fu bo ko muso do de do ko ale ka chebe juruta mo bolo atasara jurumani tigu bena che nyini yere fo sokono kana kanu ka jurula ka jurubala ale fana be che ka wori yorodo yala be daga ale ka che ka wori sunya kofe ka jurumani tigu saraba yala be daga yewa ninte daga ye min be daga na ya sorate e ka wajibi doke e kan nafakati min kan ka di ema ini dew atake ke yere de ka wajibi timmeye hindu yen ninde nyogona fo cidenye ako ale ka ceye bagilude nafakati min kan ka di nema ata dimma ciden ko fenta ko fa kan na folo la mimbe ini dew bo bil ma'ruf na ya soro ceye e yere ka wajibi do do te e ka muso kan nafakati de ma dafa bolo ni te sira balawni fitinaye abe daga ka kan na folota kofe kan na fakati hakke min bini den boy ko ta a kofe kan na folola iko du ko do baloni na fatila fenti ka ola me min yede e ka kan na folosuna ko beta ka jurmani tigu ka juru saraye wote daga ye akan na folo ya kan na folo ye juru munun ba kan na juru be ale de kan na ma mo ka juru sara jiya kono ya abeta sara lagara me ate daga ka kan na folota kofe ko beta juru sara nay ni e yere ka wajibi ko ni do toray silamia sariya ya wordo dima ika kan na fulota ka do ika wajibi la bo ko furu do kera meche tara akun fe jiala kalo saba kalo fula kalo saba mogota yorodo akibaratina muso kanka munke sisa ni muso ka ewa wolijo ani che ka kabila mogo ulu de be Niger ka nyanabo furu nyogoma fula ukam mogo de be sigin ni na hakilima be sigin kan Niger nu ben kera minna ola kabila fula ni nyogonche muso ka kabila mogo che ka kabila mogo ni ko nyanyini ni feuna ni ben kera minna ko ke kabila fula ni nyogonche ulu de be Niger nu benna minka ala muso
solo desi sa ke ba ke na fu sa ta kama ko ke ko ka twa o ke sa ko ni kama ko ga o ja ba fu ko ka shego ni ka kanti ka o sala ka ko ko o kan sala la bo ko ni muso do be na be furu abeta karamogo do fe ko ka do ka ye karamogo ba fo ko aka shedo kantige ko be chokodi kantigali do na fe ngo fe na do nyini ni kantigali do na la o ya fulan ka fo ye iba soro karamogo sugun ni nyeta manse de ni karamogo sugun ni shaytan de be barake no fe abe komi kolon firina ni lajele kala de dro beta fe aba fo ka she min kantigo be kantiga ka shaytan de donc ni te be daga mogo kata nin karamogo sugu segere ko beta do nyina fe ni nyeta manse ko ni shaytan de be bara nyogo shaytan de be bara ke nyogo fe ate daga ikata fe awa yi nyamar ni she kantige minye fulan ka fu yaro ikana kantige ko ni she hena yere bon konko ewa furu nyin kali folo mi furu be guruja dembe ke chogodi demmi masro furula obe dambe katabade ma chetate chiden ko al waladu lil firashi wa lil ahira al hajar ako dembe di dilantigi de ma ni nya hadisa wore dilantigi mo ya kiri wore anto yorola sahiru nya munye ya walil ahira al hajar chiden ko jeni ya kela chema jeni ya kela kumantiya de biye denti bolo donc demmi masro furula demba de be togo kala demba de ba jamu kala ni denna ba de be nyogon cinyata ceyin tate bon ko minye ni duwawu nana ko suntige wakati cidenya hadisa do nati ayem mogo sabafo ko jigibe ulu ka duwawu jabila abo mogo saba kono sumbagato wakati min nibi ka suntige inna lil sa'im du'a'u mustajabatu inda fitrihi ninna na hadisa warela ciden ko sumbagato duwawu jabi wakati dobi bolo ika suntige wakati bo ika suntige wakati min fulene doni ka bawu nyine kara yala suin tigali nyede wa ube suin tigali kofedo tuma min lejina daima li bosil ilmiya inyinin karan ninna uko ni tiden ko inda fitrihi abeseka ke suntige wakati sani ka suntige abeseka ke suntige kofedo niya akelen kelenke ibeseka ye hadisa ko comme ibe kana fajiri sallu ko annan daru ma wala hangatna annan sallu ko ko ke wakati sum aso ke kanjinu ko bono ko ngana gira ngana daga awa jor ese ke ngana daru fo bono ne bo ko hadisam min fora konni ye sogoma salli isigra inola ka jikiru ke fotile bora ye arakan fula salli abe kuma le murada falen baraji betima me sungalo la sisa iya do sullaba mogo be mide ni e ko e ka sigi fotile ka bo sugune be chaya ila fo e ka to ka bo kata nyegena e be boli minke ewa yala obe bashi ke ika sigili na misiri konoba ni boli mini be bo kata nyegena kana bashi tala woti ka baraji manke ota yira ko ibora ni ciden ko ni sigira ka jikru ke fo kata tilebo ni sugune de nani la tan nyegende na kana sagi ka sigi bashi tola bo ko silamiya sariyala yala be daga mo ka wulusa ka bilika soda la ka so gardewa o be chogodi ulu marali ciden ko ulu akonni ya mara fen sabanu ulu dola kelente dongodo qireto baraji hakedo abotige ka boy ka baraji la ewa ka toy ka du kono nema malika ute do e fana o folo ye munye
ni a dagara ciden ye nogoya ke wulu be marani ko sabato la kelen folo ye munye mogo mi ebe kungo kono na de la kungo kono fe munu sogo dagara u kamina u kaddu eye wulu mara kala donele minali chogola ni be sogo mina de ke na kungo kono na ka balo sogo la basitika kalbu shay ni wulu mara l'islamia sare nogoya kala dagara afulanna wa kalbul masiya e ka bagaw de be yoro dola kungo kono na la e be sira e ka bagaw ni wulu tin cela kungo kono fe munum be be se ke ka baw mino be se ka ewa sagaw mina iye wulu bila e ka bagaw cela anake sababu ka bagaw kono shi ka bo kungo kono fe una bashite ne fanala kiren ko daga wulu kam ran kama sabana foro na go foro dol be e bolo ube e ka foro be kungo kono na la ciyali fe umbe na foro ncinya iye wulu marai puro akake sababu ka na go foro en korosi ciyali ewa ciyali fe una ube ka foro en korosi ciyali fe una ciiden ko wulu maradi daga ran wala ciiden ya wulu mara ko ne sabade ka wulu mara sokono atenni sabala wodi ato dol ko ye nyon soso do ko ciiden ya sabamin fo wulu mara kadda ola ni ye wulu mara ni ulute don ngodo ciiden ya baraji hakke min fo ba nagasi ika baraji la min yakum ibn shamil rahimahullah tumami ayi alay ni sabafu akonna ya soro adagara ko wulu kamara bagawun ko shiri kama na ya soro adagara uru kamara foro ko shiri kama akonni mogo fana e ka dube yorola ini mogo te nyogonka ibe sira bandu kanata bi ka sufelala ube ciyali kelo kanata doika niya wulu mara akake sababu ka du fana korci e ka du kelen de be yoro dola ite jama cela ako basitala na dagara wulu kamara bagawun kama e ate daga wulu kamara hada madum de ka korci le kama wa ayele ibn usaymin yenni fonen chokola donc ni mogo min ka du ebe be kofede hari ni ebe dugu kono ebe dugu kofela de la ini mogo te nyogonka ebe ka dube adama de yoro dola ini mogo te nyogonka ibe sira bandu kanata doyi ka ni sufela uye abe daga e fana ka wulu mara ka qiyasu forola ka qiyasu bagawun tala min ka dube ewa dugu kono na de ebe mogo chela e man ka wulu mara ewa wulu mara li fana mara li min fora yesan ni kofo wulu te atesade naha rasulullah sallallahu alaihi wasallam am mahr al baghi wa hulwan kahini wa saman al kalbi wulu ka fere nyogo na ka songo mina haramu yalen wulu be di nyogo na hari nin haju munun fora ni haju tigmi makobala ibeta dode ka wuluta aba dima me wulu te fere cire nyam bali an kana songo mina ko doko ulu ye kafa fere lawde kafe fere ka kafe wulike sungalo sogomada na be daga ka kafe fere wa ate daga ka kafe fere don ke ba ko fengo fenye du fenni mi fende sungalo tilela ka fere mogo masun wajibira mogo munun kan no masun ka du fen fere ma ka mi fen fere ma haramu do islamiya sariya la fo hada maden ka sungalo ika a horma bonya de ka sungalo horma korosile sungalo tilela sun wajibira mogo ka ate daga ika mi fen fera ma te daga ika du fen fera ma fo kata tilebi ni ya fera ma be sumbal ya minna abe ala soso minna abe junubu min soro ba nyogona soro wala taawanu ala li ismi wal udwan ala ko kana nyogon de men junubu ni ya dala mogo sun wajibiru kan nu ba ke kammi ube dumune ke ate daga ika fen fera kuma ngo odi ya to doni ko sungalo bonya koso sungajo tile bonya le koso uko doni ko doko hari musomi na tumbe kalo bola tile kun folola me sanni salli fana kase asene yara iyado odon sunite daga yede no ko aka yere mina do be ofo tama de suma wajibi ka mina ni ka dugula tile tola uko ki ka yere mina tile tola kana mi kana dumni ke sungalo tile bonya kama kasoro kuma sale minni daga yede minni ay doni ko do yen ni fo sungalo tile bonya kama hari suntun daga minni tun daga minye ni ka darura wudila ko sungalo tile bonya kama tile tola yere mina ikanami awa doni ko ya yira fana sungalo tile bonya kama
hari darura tigi munun be ni mini dagara wuye u kan mi dogo de la u kata dumuni ke dogo la i kana mi kene ka dumuni ke kene ka sungalo tile bonya kama nimbe be silamiya sariya la donc an ka jamana kono dun fe munun fule ka fere mi ji munun fule ka fere mogo la sun wajibira mogo munun ka atebe silamiya sariya la e min ba ke be junugo sorala ko don ko mo do be so u be so biyeta do ya fuye ko so biyeta li sunta mani u ya nyugon so so be chogodi ko fe mo fe nye junugo ko de so biye dronte ci don ko man lam yada qawla juri wal amalan bihi falaysa lillahi hajatu fi an yada ta'amahu wa sarabahu ni mo sunna abi adabu kono istinabul muharramat ni sunna ire korosi haramu feuna su fe bede kaso ciden ko ni mo min sunna ni me galon kuma foli toye ima junubu kuma kele toye ko ala makoti ka kumola ala makoti ka min goina manay ka sum baraji be ciya ni ma jita ka suntige don sunni binna abinna ka boy kade me ka sum baraji de be ciya mo min be sunna ebe wala soso sugo no junubu sugo la wala soso no junubu ubi ka sum baraji de ciya yibolo Sila o dembo so ni genci o furu be sili o ko fe bana o de kla o to o ta kare ko no kata gambili ta ka foto ni ta o se ya bi choro de sila kambuke na fo furu be sili sila o ko fe bana gambili de ta ka cheni ni so de ko kare la ko bi ta ko mo munu be no dembo so furu siri misirula o ko fe o be o dewon toye o beta kare kono na una ka donkilu no fe onke ko o ka furu sirili misiru la bashi to ka o ye furu siri de me o be junugo wore munun ke donc kilo kare kono na una wani wali chewni wali muso ka nyami nyogona o ya damana haramuna jana adamana junugo de na bu kanna onu ka furu inte nyogo sirala security mi be choro de sila la shi do de security mi o sigireti mi be cogo di silamiya la o sigireti ulama'ul mutaqaddimina doni ke baga folo munun temena o nyabe sigireti la bake kamme fenyugo todo fenyanamate me ulu tora munun be sigireti kono abe tora mun lase mugoma utunto fana do bo ulama'ul mutaqaddimina munun tumbe ni la halala ko sigireti makaruye ulu ko makaruye me ulama'ul mutaakhirina doni ke bagallaba munun nana dina kono tora min be sigireti la uya do bale hari kafiru dogotoro yere tora min be sigireti la anana do aba hada maden ke chogomi abe mogo faga abe mogo halaki abe mogo fasa abe mogo bana abe nafulo ciya hari kafiru yere yodo kafiru yere sigireti tora do ka balawu do nin donen kofe doni ke bagallaba bolo tora min bala dego min bala kasara munun bala aya du do soro la qur'ana kono hadisaw be munun bayira ko haram yara asabati lendo silamani kafir be boro sigireti be ke sababu ye kam ko fa ala ko qur'ana kono wala tulqu bi aydikum ila tahluka ala ko wala taqtulu anfusakum inna allaha kana bikum rahima ala ko kana yere fa aw kana yere fa ala keram e wan nemali kala de kata aw ala ba mun nema kana yere fa aw aya la bala ko ni mo mi ni yere to ko ki yere fa ne ala bi bila janaba donc cigarette be ke sababu kam ko fa ni mbake ka cigarette mi e yere de sababu ni ba ki yere de me yere fa la donc cigarette do nan ni aya ko haramu yara adonna be bolo asilamaw akafiro ko cigarette be mo fasa abi halaki abi fasa ni o sabatira a sabatira fana sigireti be mogo bana be bodo silamani kafiru be donc nin nunu sabatira la ala ko qur'ana kono wala tulqu bi aydikum ila tahluka ala ko kana yere di halakima
sigareti be mogo halaki abe mogo bana ala ko kana yere di halaki ma donc sigareti yera ni aya kono ka fo sigareti mini haramu sigareti be hada maden toro ifari kolola abeke ibeke sababu ka mogo were toro o sabatira sigareti la o yera tiden ka hadisa kono la darara wala dirara tiden ko kana ki yere kun tonyo bagaye kana ke sababu ka mogo were toro inofa sigareti yere kola ayera sigareti la nafulo cinya be sigareti la sigareti mina be nafulo min cinya doni ke ba ko min betam wori do sigareti la katasuma kala kami abe komi niye wori biye abe komi niye ameleke katasuma kala parce que be ta do sigareti minna kami wori cinya de do ni akera wori cinya hari kafir dogotoro ani hari kafir dogotoro sigira ani kafiru sigira jamana kono sigareti be nafolo min cinya karjate jamana kono sigareti be nafolo min cinya hari amerike kafiru do sigira karjate ko sigareti min be wori min perdi jamana la san kono donc a donna wori cinya bala kiden hadisa fana nana naha anqila wa khala wa idaatil mal fenwo fenye nafolo cinya kiden ye ambali wala ewa sigareti yera nafolo cinya la a haramu yera ni hadisa fana ewo sigareti ate kongo bo mogola ati tilo jahannaba dumuni tamanse yerala la yusminu wala yughni min zu ala yo o fodda jahannaba dumuni dela ati tilo ate kongo boyla jahannaba dumuni tamanse yera sigareti la sigareti minna be sigareti mi ati tilo ate kongo boyla abi fasa yere de donc pour ka surunya doni ke bagalla ba golo kuma sahalenye minye sikata la sigareti mini ya haramude atebe silamiya saya subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ko almami nabe nafila sallike ay arakan fula salli sungalo nafila tarawihi ay arakan fula salli anyinana awulila kata sabanana ko subhanallah alimami masali e alimami ko fe mugo e be munke ibe to alimami ko ube to ko iba sura alimami fana yesubana min fo amadda subhana le fo bagala ale nyana iba abaka cinya de ka ibe to alimami ko me asugun ni alimami ye sabat dafa na ye salamu bila ni jama ya foye salli kera sabade abe bada kede abe bada sujudi ke abe bada sujudi ke anofe sino ni dankana ya sorola alimami bolo subhanallahi fora ale yere dankana na mulila kata sabana de ba abe sagide kasiki kata yake ka salamu bila aye wulilini joli minke kasagi abe bada ke minna ma sage aya dafa ayele nana ni sabana de ka salamu bila le nyana fulana de lo ni jaba ko ma ayi sabade do abe bada ke abe kontina kanna fila tola bon ko ni sabana do aya yire tugu ka ke sosoli bala don ke ba wolo ko do ko ni nafila de do ni har na ayake naniye sallite ciya mais an ko ahmad ibn hanbali nyinin kara yala ni nafila fula dafara ni mugo min wulila kata sabana ma ko subhanallahi aya tugu ka ke naniye ahmad ibn hanbali ko ka salli ciya na ako be komi sogoma arakan fula nu dafara ne wulila kata sabana nu ko subhanallahi yere tugu ka ke sabai yere tugu ka ke sabai salli be ciya tugu mi de ako ciiden ko salatu layli masina sufen nafila fana fula de ni fula dafara i wulila kata sabana ma dankaniya bi bolo ko sabana do fana ako ja ko i ka sagi ni tugu ka dafa nani ahmad ibn hanbali ale ta ka kuma la ko i ka salli be ciya me majabu dolo ko nafila de do salli te ciya Sirani ko juma do munun be juma ke ube kutuba ke uta korofo obe chogodi uka juma be chore ka juma kanye uka juma salli ka kene me kutuba nafa de dogoyara
kutuba nafa ma yo de la ube akan nafa dogoyara parce que ni be kutuba kala jamaye n'olu te arabu kamme pour eku hakili jigi anu ku waju foy ka kutuba fuye kandela kammi nuba me ni ema kutuba fu ka kanu be kammi me kutuba de kera kutuba nafate kutuba minna ube kutuba min kan nafa ka dogo me fentu ka juma sallila yani assalamu alaikum akama asumi ko asumu da kulli ya ni ko yanga kidan ko dakundaga yo amini yo ko mogo dole de ko asunnen ko fe mi nogo ya mina ko be chogodi sumbagato be mi nogo bi mina ate daga ko mi nogo mina ten kam mi ko te daga yi ni amina oka atigi ya yire tugu kam mi sungalola o junugo bala abe ala ya fadeli ayi yire tugu min ke kam mi akai ala ya fadeli ala ka ya fama ni sungalo temena abasara na ya yire tugu kan mite ko mi nogo be na doro ni sungalo temena abasara me asara li yire kuma fula bala doro ko bolo min ye jahiliya wiye ani buntemiya ani bunusmin ulukon nun sugula ni yire tugu imina sungalo la ki tugu kan mide ko atese kasara ko be ala ya afadele ala ka yafi ma tese kasara me jamhur min ye munjire ako aye ijma'u yere wa hakali ijma'u yoro dola yere istijikar kono ako doni ke baga be bennan ale ye doni ke baga be bennen mafula la yere ko doni ke baga be benna ka yere ni yere tugu kammi ko ibasara ale ye ijma'u yere fola ko abe sara me ijma'u koni te me jamhuru doni ke ba ammatul ulama doni ke baga fancama baka abe sara de bo saralin fana de ka kene ni tugu kammi iye junubu soro ye ala soso ala ya fadel ala ka yafima ni sungalo temena asara donkele saralen ka kene doni ke ba doba ka ko ate sarale ne saralin de ka kene doni ke ba fancama bode ka do ko yere ijma baka men na ya soro min go sugu min do min go ya mina chogo ya do de la fo asirana anin kana tora ubi asirana akana kiri atese ka ku yere de ni sugula dagara kami na sira na yere koro de min go sugu min fure ken mina sira ni yere koro kanata lewa bana de lasima uba kanata tora de lasima adagara akam minna abe mi ko kelenke min be mi no yaka ato aba yere mina ni sungalo temena aba sara